San kalola wa tile mugan ani kɔnɔntɔnna don kibaru kɛnɛ don ka waleɲumandɔn foli kurakuraya ka lase aw ma fɔ aw seginla an balima bamanankan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan b'a jira aw la ka fɔ ni bamanankan kunnafoni wagati selen wala bɛna kɛ minnu kɔnɔ kuma la aw ye Mali kɔnɔ ani a kɔkan kibaru olu de don an b'a fɔ ko ni kuma selen aw dangana kunnafoni daminɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye kalanbulon dɔ dayɛlɛla ni o ye atelier ye ka ɲɛsin ade aw commission maaw ma ka bɛn tɛnɛ décembre kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn ANP Jabala la Bolibana commune 3 la Bamako an b'a jira aw la k'a fɔ ko baara dayɛlɛ ɲɛmaaya tun bɛ Mali jamana baarako ministre de bolo Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Kurutum Jabate Fuseni Keyita an ka janga sɔrɔlen sera ni sigi bɛ tali kɛ ka ɲɛsin gafe salen dɔ ma n'an ko a ma dictionnaire opérationnel des métiers et des emplois n'a cɛrɛ ɲɔgɔnna ye don min ye min hakili ɲumanya bɔra ANP n'a dɛmɛbagajɛkulu la gafe min bɛ ɲɛsin baaraw tigi ani baara ɲininaw ma a kelen ka kɔrɔfɔ ta ANP Agence nationale pour l'emploi o maa ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ kabi san 1999 san ANP ni a dɛmɛjɛkulu u y'a ŋɛnɛ siri k'a fɔ u bɛna gafe bɔ min tɔgɔ ye dictionnaire opérationnel des emplois et métiers o ko gafe kɔnɔna na baara a bɛ dan tigɛ yen nɔ baara suguya minnu bɛ kɛ bɛɛ ka a dɔn k'a fɔ a baara a tɔgɔ ye nin ye bɛɛ ka jɛn o ma a baara i ka kan ka hakɛ ni nin dɔnniya b'i la ni kɛwale b'i la ani ni nin condition hukumu min kɔnɔna ye k'u bɛɛ dantigɛ gafe in kɔnɔna na ni baaratigiw ani baara ɲininaw ni u bɛna baarako kuma fɔ k'a ye k'a fɔ ko u bɛ fɔn ɲɔgɔn kɔ baaraw tɔgɔ ani baaraw yɛrɛ sawura o kama o kuma o problème b'u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya k'o bɔ yen comme ça fɛn o fɛn bɛ baara sugu la a kɛra baaratigiw ni baara ɲininaw ye u bɛɛ ka da la k'a fɔ baara min kofɔlen filɛ nin ye n'i b'a fɛ ka baara kɛ fo ni dɔnniya ka k'i la ni kawale ka k'i la a n'a bɛ kɛ nin hukumu kɔnɔna na donc o de ye laɲini o de ye gafe dilan tun an fɛ o kɔfɛ a ye laɲini dɔw kɛ mɔgɔ mɔgɔ ko e daga kan ka don baarako la baara sugu la n'u b'a fɔ marché du travail ni o ye jɛkulu ye syndicat kunda tel que Union nationale des travailleurs du Mali Conseil national du patronat du Mali ani a ɲɔgɔnna taw donc olu de sen bɛ na ye baara in na k'a jira k'a fɔ ANP dɔrɔn ka kunko tɛ ale dɔrɔn ka ŋɛniɲɛ tɛ bɛɛ fɛn o fɛn da ka kan ka don baarako in na olu bɛɛ de ɲininkara u bɛɛ wele ka fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ k'u hakilinata di pour que gafe in kɔnɔna a ka sinsin k'a ye k'a fɔ ko gafe sɛbɛn de don kumakuncɛ kuma min bɛ n bolo o ye lajɛ min nun donnen filɛ sɔgɔmada in na a baara a kuncɛcogo ka ɲa donc mɔgɔw k'u wasa don a la ka hakilina fɔlɔfɔlɔ kɛ k'a sɔrɔ dugunama y'a ko kuma la donc pour que an ka bɔ ni gafe salen ye kɛnɛ kan ka yira baaratigiw baara ɲininaw ka yira o la k'a fɔ ko danna gafe don u bɛ se k'u jigi d'a kan k'a k'u baara kɛ minɛ ye hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin baara in n'a bɛna lawaleya décembre kalo tile 29 fo ka taa sa tile 30 ma o baara nundon kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jɛkulu dɔ sigilen bɛ sen kan nin gafe salen in kunna n'an ko o ma commission ad hoc o maaw jirali nin kɛnɛ kan o de kɛra ka nin sigi in y'an ka tɔ bonya kunnafoni lasira wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko fɛn min ye semaine de l'étudiant atako naaninan Ansar sanfɛ kalandenw ni a duguma kalandenw ka jɛkulu Kamisi ni Sherifula Duba ye sigi kɛ ADN Mali Jabala la sigi min ni a sereyara an ka seyidaw fɛ Sharifa Anta Aidara ani Seyida Fatima Zara Abdulkarim Sako a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni sɔrɔlen tɔw kan Ansar Shefi minnu bɛ duguma kalanw ani sanfɛ kalansow la olu ka jɛkulu n'o ye Kamisi ye san o san o bɛ dɔgɔkun kelen kɛrɛnkɛrɛnnenya ka baara dɔw boloda o kɔnɔna na ni ye o tako naaninan ye u fɛ ɲinata la babu min taara u fɛ o de ye k'a fɔ yafaɲɔgɔnma diinɛ n'o ye silamɛya ani Mali sifinw olu bɛ se ka o lafaamuya cogo min k'a labaara n'o bɛ kɛ sababu ye ka basigi nati an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye
u ka ni sigi laɲini k'a fɔ u ka sherifula duba kuma ɲɔgɔnya ka baro kɛ u fɛ. Sherifula duba min ni a nɔna bilala Seyida Anta a n'a balimamuso Fatima Zahara fɛ. Sherifula duba tɔgɔla u nana Kamisi maaw bisimila ni ka baro ɲɔgɔn kɛ u fɛ bilasirali kama ɲɔgɔn ye ni ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye i n'a fɔ Kamisi maaw ye o laɲini cogo min na. Kamisi y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka laɲiniba de ye k'a fɔ sherifula duba ka se ka u bilasira. U ka laɲini ye min ye olu ka baara taabolo la u k'u hakilina fɔ o la ni ka laban k'u dɛmɛ ni duwawu ye cogo min na u ka baaraw bɛɛ lajɛlen se ka sabati ka kɛ ni an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka laɲiniw ye. Diinɛ ye laɲini min kɛ u fɛ jamana jɔ la u k'u hakili to o la. Comme san o san Kamisi bɛ semaine dɔ organiser o semaine in kɔnɔ an b'a wele semaine d'étudiants et élèves Amsari. O semaine in kɔnɔ an bɛ formation de kɛ. Donc formation b'a la, conférence b'a la, an bɛ sigi bolo da ni sherifu ni ɲɔgɔn cɛ pour que an ka se ka sherifu ka objectif ye min ye Kamisi yɛrɛ la laɲini minnu b'u la pour que olu bɛ se ka sabati cogo min na sigi in kun yɛrɛ o de ye. C'est Mali bɛ cogo min na bi bɛɛ bɛ an ka jamana cogoya dɔn basigibaliya ani fɛn caman donc an y'an miiri anw jeunes anw denmisɛnnakaw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la donc o de ye ka se ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ et surtout an denmisɛnnin minnu ye silamɛya sira ta. An ka laɲini ye jumɛn ye sifinnakaw olu bɛ se ka silamɛya minɛ n'o ye hinɛ ɲɔgɔn na ou yafa ɲɔgɔn ma diinɛ ye ka jɛn ka fara ɲɔgɔn kan genre ko t'a la sexe ko t'a la an bɛɛ ye kelen an ka jɛn ka ɲɔgɔn minɛ mun bɛ se ka kɛ sababu ye an ka jamana bɛn bɛ sabata kɔnɔ ani basigi bɛ sabata kɔnɔ cogoya min na o de y'an ka laɲini ye donc o de la formation baara sen kan o kɔfɛ conférence bɛna kɛ des thèmes islamiques ka se ka an ka mɔgɔ caman bɔ dibi la silamɛya hukumu kɔnɔna na. Ka thème in yɛrɛ kɛ convertiment kelen bɛ an ye baara caman kɛ n'o de ye ɔkɔlidenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye diinɛ kɔnɔna kalandenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye fɛn kɔnɔ u bɛ ɔkɔlikalan na u bɛ se ka mun kɛ diinɛ ko la ani fɛn caman an ye fɛn caman kɛ sabu ka d'a kan thème minnu ta a bɛɛ inspiré ni thème kelen ka yalasa an ka laɲiniw bɛ se ka sabati ka conseils di ka conférences caman k'a sanfɛ yalasa an mago bɛ min na u ka se ka sabati n'o de ye bɛn ni keleya sabatili an ka jamana kɔnɔ. Kamisi maaw ka ni dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛn min n'a bɛ ɲɛsin kalandenw ma Ansar Kunda a den fa u ye Sherif Badara Ali Usman Haidara ye ni ale de fana association an ka bɛ maaya la o président du conseil d'administration ye a ma kɛnɛ sɔrɔ nka a balimamusow nana Sherifula duba tɔgɔ la n'o ye Seyida Anta a n'a balimamuso Zaharaw ye ka na foli kɛ u ye Sherifula duba bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ni ka baro kɛ u fɛ babuka min ni a nafa ka bon baw sigiw kɔnɔna na hakilinaw caman falenna min bɛ jɛkulu yɛrɛ nafa n'o ye Kamisi jɛkulu ye ni ka laban ka foli kɛrɛnkɛrɛn kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ yɛrɛ ma Seydi Sherif Usman Madani Haidara ni baara ni bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman ye ale min ye. An b'a fɔ ko an bɛ bɛɛ lajɛlen wele ka ni initiative in bɛɛ lajɛlen ka ɲi ka baara kɛ n'a ye sabula jamana mago bɛ bɛn na jamana mago bɛ sumaya la ni wagati in na. Sur kɛrɛnkɛrɛnnenya la diinɛ ko ta fanfɛla la parce que an b'a ye polémique caman bɛ kɛ jamana kɔnɔ ko diinɛ mɔgɔw y'a kɛ or silamɛya bɛ an wele ka na bɛn ni sabali ni ɲɔgɔn faamu ni bolo di ɲɔgɔn mare ma hali ni silamɛya yɛrɛ bɔra yen mɔgɔya jamana mago bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen kan u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka u bolo di ɲɔgɔn ma ka fara ɲɔgɔn kan u ye o initiative min ta ka nin kɛ ka mɔgɔw sensibiliser o la an b'a fɔ ko hakilina ɲuman baro wa a ɲininen don jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ fɛnɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ka baarakɛta ka kɛ nin de ye an bɛ an fa fo ni o ye Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye ko in bɛɛ sababu bɔra ale min na à chaque fois a bɛ ka mɔgɔw sensibiliser hali bi n'an y'a ka wajulukanw lamɛn an b'a ye ko a ka kuma bɛ bɛn de ɲini ka na bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni minnu yɛrɛ tɛ diinɛ kelen na fiyewu ka bɛn sabati jamanaden bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ. K'a dɔnniya k'a fɔ collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire ni a coro ɲɔgɔn ye Kamisi ye u ka nin dɔgɔkun kelen baaraw bɛ to sen na ka taa se décembre kalo tile 30 ma wa baara caman de bolodalen bɛ u fɛ a kɔnɔ. Kunnafoni nasara wɛrɛ fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka bɛn ni sibiri décembre kalo tile 27 Banankɔrɔ nin kaw fɛ cakɛyɔrɔ min bɛ wele ko entreprise Tunga Lafiya a ye tile caman di sisow la bâtiment ka taa se appartement ma Amadu Kamara bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni tɔ sɔrɔlenw kan. Nin ye lada ye cakɛda Tunga Lafiya maaw bolo n'ale ka baara bɛ ɲɛsin dugukolo sanni so joli a n'a feereli ma tungaragew ma kuma ni kuma n'u ye maa minnu ka so jɔ ka tile bannen ta k'a d'u ma min ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bonya ni karama kɔnɔ
Bon bi lajɛ an kana cité tariku ni na résidence tariku ni na an ye immeuble min jɔ tungarangew ye o immeuble banna donc cité yɛrɛ villa 22 de kan ka jɔ a kɔnɔ ani immeuble donc villa damadɔ clé dira déjà mais immeuble baara banna donc mɔgɔ minnu ye appartement ta immeuble kɔnɔna na an nana olu ka clé di de kɛ bi Dieu merci comme a bɛ tunga lafiya ka baara tagabolo ye projet solidaire et participatif et solidaire donc ni tunga lafiya bɛ projet fɛn fɛn kɛ tungarangew ye a kɛra appartement projet a kɛra terrain sans projet ou bien a kɛra sojɔ projet a bɛɛ de bɛ sara dɔɔni dɔɔni donc ni appartement tigiw fana y'u ka yɔrɔ sara dɔɔni dɔɔni de fo k'a ban aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ni wagati damadɔ na an bɛ tunga lafiya clé di bɛ ka kɛ ka caya an bɛ ka sisan taw de yira sinon kabiri baara daminɛna tungarangew ka danaya dara tunga lafiya kan an bɛ so jɔla fan bɛɛ la dernière fois an ye clé di kɛ Sɛbɛninkɔrɔ donc tunga lafiya ka chantier bɛ Sɛbɛninkɔrɔ a bɛ Jalakɔrɔbugu a bɛ Mutugula a bɛ Samankɔ a bɛ Samaya donc tunga lafiya ka chantier bɛ Bamako fan bɛɛ la donc n'an ye mun yira mɔgɔw b'o de ye donc ne min ye entreprise créer baga ye an bɛ barika da Ala ye an bɛ barika da tunga lafiya client an bɛ barika da tungarangew ye pour la confiance an bɛ cour min kɔnɔna na tan 1 hectare de don so 22 de kan ka jɔ yan nɔ min ye étage ye ani mun ye villa simple comme aw ɲɛ b'a la kɛrɛfɛ cogoya min na ani immeuble donc mais villa simple ni duplex o ɲɔgɔnna 22 de kan ka jɔ cour in bɛɛ falen don so la donc an bɛ k'a jɔ kelen kelen ka taga fɛ fo bɛɛ k'i ta sɔrɔ n'Ala sɔnna maa minnu garisɛgɛ donna u ka nin sen nata in na u nisɔndiyalen ye foli ni waleɲumandɔn ni barakada kɛ ka ɲɛsin tunga lafiya maa ɲɛmamuso a n'a ka cakɛla bɛɛ lajɛlen ma ka sanga ni u ka sababu ɲumanya ye min y'a to olu ye sise sɔrɔ u yɛrɛ tɔgɔ la Mali jamana kɔnɔ. O maintenant sisan ne wulila ka na tunga lafiya fɛ ka na clé di ne ma ka na dɔgɔkɛ ka clé di yan a ye étage de jɔ tunga lafiya de y'o jɔ a ye quoi bon a b'a sara o ye dɔɔni vraiment o diyara ne yɛrɛ de grâce à kabini tunga lafiya donna baara la vraiment tungarankew lafiyara yɛrɛ de. Ka lafiya mɔgɔw bɛɛ fo a y'a baara ɲuman kɛ voilà a sera ka kɛ ko tunkarankew sera ka so sɔrɔ Mali la. Nisɔndiyara kosɛbɛ parce que an ye so lajɛ an y'a bɛɛ visite kɛ vraiment so jɔla ka ɲɛ kosɛbɛ espace ka bon a jɔla ni commodité bɛɛ ye i n'a fɔ an ye toilette lajɛ an ye cuisine lajɛ an ye so kɔnɔnaw lajɛ vraiment baara kɛla baara ɲɛna. Placera kana ka appartement clé récupéré là je suis content a diyara n ye franchement a baara min kɛ a diyara n ye fo ka dantɛmɛ par rapport au 2000 franchi kana so jɔ Mali la a man ca donc an b'a fo a ka baara ɲuman na an b'i wele da kɛ a tɔɲɔgɔnw ye pour que o fana bɛ se ka déplacer ka baara ɲɔgɔnna kɛ franchement ne yɛrɛ n content parce que tungaranke ta a bɛ so sɔrɔ a cogo min ne ni nasɔnw tɛ i b'a di kurutu mɔgɔw ma o b'i ka wari détourner donc c'est un moyen sûr et garanti d'avoir un toit chance do tungarankew bolo parce que a b'u bɔ kurutu ni fɛnw na soko la a b'u lafiya et puis c'est garanti. Dɛmɛbaga jɛkulu minnu bɛ tunga lafiya kɔkɔrɔma donna n'o dɔ ye Banque Atlantique ye u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnni min tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan a nisɔndiyalen y'a jira k'a fɔ ko tunga lafiya ye cakɛda ye maa ni min bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka sanga n'u ka ladiriya n'u ka tilennenya ye. Ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛ yan bi donc ni remise de clé in na tunga lafiya fɛ donc o b'a jira k'a fɔ tunga lafiya ye partenaire sûr de bon anw Banque Atlantique la an ni promoteur bɛɛ tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'i y'a ye an ye mɔgɔ min ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ c'est que an y'a o sɛgɛsɛgɛ k'o ka baara taabolo dɔn vraiment n'o na an taw bɛ bɛn an bɛ taga donc Banque Atlantique ye service diaspora créé uniquement malien de l'extérieur mɔgɔ kama tungarankew kama walasa k'u dɛmɛ u bɛ se ka compte sɔrɔ Mali kɔnɔ yan cogo min na ani k'u dɛmɛ fana soko la comme madame Sisoko y'a fɔ cogo min na se ka so sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye a ma. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin tiledi kɛnɛ min sigilen filɛ nin ka ɲɛsin minnu garisɛgɛ donna tunga lafiya maaw ka nin so in na a kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen ye nabaga bɛɛ lajɛlen bolo cɛ ani muso denmisɛn ani maaba bɛɛ lajɛlen k'u ka nisɔndiya yira tunga lafiya maaw la kɛrɛnkɛrɛnnen a ɲɛmaamuso n'o ye madame Sisoko Jɛnɛbu Tezanga Sanogo ye ka sanga n'a ka ŋaniya ɲumanya a n'a ka cɛsiri n'a ka jija ye ka ɲɛsin tungaragew ma bawo bi a kɛra u ma jigiba ye yaasa u bɛɛ lajɛlen se k'u yɛrɛ tɔgɔlaso sɔrɔ faso Mali kɔnɔ yan k'u to tungan fɛ.
kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko ka bɛn ni sibi desanburu kalo tile 27 association an ka bɛn maaya la tɔndenw u ye sigi kɛ min kɛrɛnkɛrɛnna ka ɲɛsin sanyɛlɛma yɛrɛ koɲɛw ka taa se u ka bilan jirali ma ni o ye a présentation ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Korofina de ye commune 1 kɔnɔ Bamakɔ min ni a ɲɛmaya tun bɛ kuli ma ɲɛmaba yɛrɛ bolo an karamɔgɔ Seyid Sherif Aliou Usman Badara Aidara Samayira Sanogo a bɛna ɲɛfɔli kɛ kunnafoni tɔ sɔrɔlen kan ka sangani u ka hakilinaw ye min ko kelenya ɲɔgɔn dɛmɛ ani bɛɛ ka to a damana ni a kɛmɛ ka jamana kɔnɔdenw fara ɲɔgɔn kan walasa bɛn ani basigi baaraw ka danganamaya association an ka bɛn maya la ka tɛmɛ u ka président du conseil d'administration Seydi Badara Ali Ousmane Haidara ka hakilinaw fɛ u ye ni baara in labɛn walasa ka kɛ ɲɛfɔliw ye ka ɲɛsin u ka baarabaw ma minnu sera ka kɛ u fɛ san 2025 ani jɛkulu caman ye sigiw kɛ o dɔ ye an ka conseil national de la jeunesse ye o conseil national de la jeunesse o sifin tɔ de jamana kɔnɔna la sifin tɔ min bɛ jamana sifin bɛɛ kunna ka daminɛ national la ka na se Bamakɔ ta ma fo ka se an ka communes ma an ka bɛn maya la ani nin bɛɛ lajɛlen sigi kɛ ɲinɛ san kɔnɔna la kɔfɛ an ka bɛn maya la ye sigi wɛrɛw kɛ a dɔ kɛra an ka Bamakɔ tuba mɔgɔw ye n'o ye an ka dugutigilakaw ye a dɔ ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye a dɔ ye an ka société civile tɔn wɛrɛw ye min ni CNJ mɔgɔw tɛ kelen ye jamanyɛkɔrɔ min bɔra ka caya ka sangani wele jaabilen ye o fɛ association an ka bɛn maya la a ma ɲɛmaw ye a kɛ waati ye ka se ka ɲɛfɔlibaw kɛ baara la minnu sera ka danganamaya o fɛ san 2025 kɔnɔ walasa ka diɲɛma kɛ seereya ye ka ɲɛsin a ka bɛn mu o ka wulikajɔw ni cɛsirima jango bɛn ni basigi a ka ja keleya o bɛ se sabati cogo min na suntigɛ wala o bɛ san o san ni sumaworo sera an ka tɔndenw u bɛ fan o fan dɔw bɛ taa gidɔrɔndaw la dɔw bɛ sigida mɔgɔbaw wele dɔw bɛ bɛɛ lajɛlen wele u ye dumuni dilan ka taa misiriw la o waleyaw fana kɛra an ka bɛn maya la fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan formation kɛra ɲinɛ san fana kɔnɔna la a dɔ ye mun ye o ye jamana kuma ye tɔnden i ka se ka n'i jɔ jama la ka kuma ka sɔrɔ i ma kasi ka kuma ka sɔrɔ i ma yɛrɛyɛrɛ ka kuma ka sɔrɔ i ja ma tigɛ o kɔfɛ kalali musow ka kalali ka musow dege fini kala la san 3 kala i tɛ dɔrɔmɛ 1 sara an ka bɛn maya la ɲinɛ fɛnɛ a y'o o baara kelen boloda a ye mɔgɔ fɔlɔ minnu bilala olu tilala u ka diplôme dir'u ma a masirila ni waleɲuman dɔw kɛwalew caman ye min bɔra a ka bɛn ma ɲɛmaw yɔrɔ ka ɲɛsin u ka structure de base ma ka sangani wulikajɔ ye minnu kɛra o fɛ walasa ka an ka bɛn maya la hakilinaw danganamaya a baaraw seereya la maba caman fɛ depuis ni ladala dugutigiw yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ani tɔn yɛrɛ kanubaw minnu yera delegew kɛrɛfɛ olu minnu bɔra fan caman fɛ walasa kana tali kɛ ni baara in na an ka bɛn maya la bi mun kama an bɛ ka vision dɔ de cultiver vision min ni a nakun tɛ foyi ye fo kana paix bɛn ani keleya ka se k'o promotion de kɛ k'a daminɛ an ka sigidaw la an ka duw kɔnɔ an yɛrɛ dama an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ laadatigiw silamɛw chrétiens an ka se ka vivre ensemble idéologie min ani mentalité min ni an mago bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ se k'o faamuya an mago bɛ nin tɔn in denw hali bi a k'aw cɛsiri hakilina in de k'a sigiyɔrɔ sɔrɔ salon ani ɲinama kɛ kelen dɔw y'a faamuya médaille de remerciement dɔw bɔra ka di n'o ye tableau de mérite ye minnu bɔra ka di a kan ka di an ka bɛn maya la bɛɛ ma mais bɛɛ yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ wulibali la n'a fɔra bi ko an ka bɛn maya la ka vision na an bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka vision promotion kɛ cogo min na jango diɲɛmɔgɔw bɛ se k'a faamuya mais ka e to promotion na i k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw fana bilali ɲɛ o tɛ kojugu ye parce que a bɛɛ nakun ye vision in de bɛ se ka taa cogo min na a kɛtɔ ka kɔrɔfɔta a ka bɛn PCA a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara a nisɔndiyalen ye bureau tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo ka sanga ni baaraba ninnu danganamali ye minnu laɲiniba ye hali bi ka bɛn kokɔrɔ don jango sigiɲɔgɔnya ani keleya o bɛ se sabatiba Maliba kɔnɔna na a ka diɲɛ bunna kun kan k'aw fo k'a fɔ a ye an ka bɛn maya la a ye cɛsiri kɛ an fara kun ye ɲɔgɔn kan o min sabatili ye a y'aw jija k'a baara kɛ a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la vision ko de don hakilina ko de don n ye exemple de n ka mɔgɔw ma sura
n'u ka sura sigila n y'a f'u ye an ka bɛnbaya la mɔgɔ tɛ ko bi ko Mali bɛɛ ka kɛ an ka bɛnbaya la tɔnden ye n y'a fɔ n ka tournée communale kɔnɔna la anw mɔgɔ tɛ ko Mali bɛɛ kana ɲɔgɔn sɔrɔ an ka bɛnbaya la non Badara mɔgɔ t'o la wa hakilina yɛrɛ fɛnɛ mɔgɔ t'o la nka hakilina mɔgɔ bɛ jumɛn na maliden bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko jɛkulu bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu labɛnnen don malidenw ka lafiya kama ani diɲɛ ka lafiya kama o kɛra mɔgɔ 5 ye aw k'aw jija a k'o k'a ka sigida la ni chrétiens ka ko wulila a y'a k'aw ta ye ni silamɛw ka ko wulila a y'a k'aw ta ye ni laadatigiw ka ko wulila a y'a k'aw ta ye mɔgɔw k'a dɔn ko jɛkulu dɔ bɛ yan min nakun ye ka bɛn ani keleya sabati an ka sigida kɔnɔna la n'an ka jamana kɔnɔna la ne mago bɛ nin dɔrɔn de la. O yera association an ka bɛn mayala a président du conseil d'administration d'affaires o min ye a Seydi Badara Ali Ousmane Haidara ye déléguéw bɔra Mali jamana fantanani bɛɛ lajɛlen fɛ a ka ja dancɛw kɔfɛ i n'a fɔ Burkina Faso, Côte d'Ivoire, Sénégal ani France walasa kana kɛ nin baara ninnu seereya ye min na to a ka bɛnmu dɔfɔ kɔnɔna na a baara la waati la kumaba ka sɔrɔ ka kɛ waleɲuman dɔ baaraw talen ye ka ɲɛsin u ka structure de base mɔ ka sanga ni u ka wulikajɔw ye ni jɔnjɔn dili ye u mɔ. An bɛ dugawu kɛ Serifula Morikɛ ye ko Ala ka hakilina ninnu bɛɛ sabati ka laɲiniw bɛɛ sabati kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an b'a jira aw la k'a fɔ ko nin ye dibiso kura dɔ kurumo karilen ye rotisserie one close ka fara cakɛyɔrɔ kofɔlen ka passation de service kan ka bɛn sibiri décembre kalo tile 27 ma Bakɔ Jikɔrɔni Safiyatu Sidibe ni Boubacar Traoré de tun bɛ an ka jɛ an ka seereya ɲɔgɔn fɛ. One close tigi ye yɔrɔ kura dayɛlɛ Bakɔ Jikɔrɔni n'a lamini walasa u ka client mu bi olu ka se ka sogo ɲuman sɔrɔ lafiya ni damu kɔnɔna na cogo min na bâtiment belebele fɛn caman bɛ sɔrɔ min kɔnɔ min tɛ sogo ye nin yɔrɔ dala in senfɛ bɛɛ latandina n'o ye rotisserie one close tigiba ye a ye nin baarakɛyɔrɔba in ɲɛmɔgɔya ta k'a di a denkɛ ma n'o ye Umar Tandina ye. Bon an ye kɛnɛ min kɛ kene ɲanajɛ de do parce que fɛn min do kabini an fitinilama an kun b'a ka rêver k'o kɛ quoi parce que a ka ɲi dibiso la parce que souvent an b'a ye an ka client kelen kelenw an n'a minnu ka numéro b'an bolo u bɛ taa extérieur la soit u bɛ taa Turquie France États-Unis ninnu u bɛ sogo kɛnɛ de san sogo min joli b'a la ala tamo u b'a photo snapper k'a yira jama la k'ulu bɛ yen. Mais mais pourquoi il y a ou parce que nous avons des conditions créées parce que ce qui est sûr bien fambé n'est dans le New York ni au Sogo quand Malien c'est rare donc vous savez que min snapé au York sinon Sogo compte tu vois donc moi aussi je me suis dit on peut localiser de gland pour que les Maliens soient fiers au lieu de montrer le dehors qu'ils soient ici et ou bien y en fait mogo faire quoi. Oh, on connaît au bénéfice à la riche. Ne joro au bénéfice à la riche. Parce que femme bien kuna. Ni si c'était pas bon, à côté na dion. Ni barakun tabolo mai ou bien barake chogo mai atena dia. Ni a dit c'est que na teme qu'on embête mal. Teme qu'on inchallah mi Allah son embête mal. Parce que mi fleka inauguré ta ale maglon. Olé ne initiative donc allez faire ma gland. Donc ce qui veut dire que déjà sur ce côté en temena. Non, à toi, balani à la révolution, Inch'Allah. Ni entreprise kalfaïda là, entreprise ni famille kaye, tigiyarido. Toujours, na torola, na dimina, na décourager la kaka ni jigina, ka donc jamani bako. A fasira ka teru kala, aka teru nina kala. A fasira ka balma kala, aka balma nina kala. A fasira ka barake no kala, aka barake no nina kala. Sinji sira ni balmaw teriw ani barake ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bɔra kana bɛɛ latandina jukɔrɔma don a ka nin yɔrɔ dayɛlɛ in na wa bɛɛ lajɛlen fɛnɛ y'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ b'a ye su ani tile commune 5 maire ba n'o ye Amadu Ouattara ye ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ a ka nɔrɔbila min tun bɛ yen n'o ye Amidou Traoré a ye bɛɛ latandi ka kɛwalew fo kosɛbɛ k'u tari ka tila ka wele kɛ a bɔnnaw ye cogo min na u bɛ se ka nin tiɲɛ in don ba la k'a minɛ tɔgɔ ɲɛ. Donc n'i ko Mali i ko dibi Mali ye dibi jamana de ye donc nin kɛnɛ in kan bi Dr One Close a jɔyɔrɔ min Mali kɔnɔ bi ale président kan ka ye nin kɛnɛ kan walima premier ministre parce que n'i ko Mali ko dibi de Mali ye dibi jamana de vraiment dibiso in a yeli an fɛ an content parce que ale ye an ka patron de ale de anw bu tɛgɛ don baara in na
fo ka taa se bi an yɛrɛ bɛ wuli ka taa baara in kɛ jamana ni jamana an b'a fo ka barikada. N'i bɛ se k'i miiri fɛn o fɛn na k'a fɔ nin cɛkɔrɔba in an bɛ dugawu de kɛ ala ka si ni kɛnɛya o d'a ma kosɛbɛ. Bamakɔ dibitigiw u bɛɛ lajɛlen don wasalen don ni Wanclouse ye. Wanclouse min a m'a ka dɔnniya a m'a dan a kelen na n'i y'a ye chaque fois n'aw gɛrɛla ɲɔgɔn na a bɛ min dɔn a b'o f'i ye i bɛ min kan ni dɔ bɛ se ka fara a kan a b'o fana f'i ye mɔgɔ de don min a ye Bamakɔ lotisseurs a y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan an ka waleya o waleya bi ye n'an wulila an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kow la Wanclouse a b'a se kɛ kumakanw na a b'a se kɛ bilasirali la a b'a se kɛ nafakati bɔli la k'a di an ka jɛkulu ma donc an bɛ yan bi a ka nin yɔrɔba in dɛlɛli de la. A y'an ka baaraw wasa n'an ko an bɛ Wanclouse fɔ k'a fɔ Bamakɔ district bouchers bɛɛ tɔgɔra ne y'o président ye an nisɔndiyalen don n'a ye parce que a y'an ka baara in sankɔrɔta farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ o fana an bɛ ala deli baara in nana kalifa a den min ma n'o ye Umaru ye ala ka si ni kɛnɛya ani ka baara in ta fanga ala k'a da an n'a ma. Lajɛrɛ in senfɛ Action pour l'intérêt du peuple n'o ye jɛkulu ye Bella Tandina bɛ jɛkulu min kɔnɔ u ye médaille symbolique di ale ni montre a ma a k'a di a denkɛ ma n'o ye Umar Tandina ye. Sirabajuru tigɛli ka tila ka visite guidée da o kan ka tila ka ni yɔrɔ kura in munumunu da o kan o kɛra ka lajɛrɛ in kuncɛ lajɛrɛ min daminɛna ni an ka Mali jɔnjɔn dali. O de fana b'an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni sɔrɔlen kan Musa Fɔnba ale ka ɲininiw don. Laginɛ Konakirikaw fɛ jamanakuntigisigi kalata min kun bɛ senna dimanche décembre kalo tile 28 a kuncɛra kalatasow datugura kabini kafo jasura Laginɛ Konakiri jamana kɔnɔ san 2021 général Mamadi Doumbouya fɛ nin ye kalata fɔlɔ ye ka kɛ jamanakuntigisigi nasira fɛ. Franjɛrɛ fanga yɛrɛ ɲɛma général Mamadi Doumbouya caman kɛmɛ ka jira k'a fɔ ale de bɛ sɔn ka sebaaya ta kalata in nɔ ka sabu ka ni maa minnu bɛ ɲɔgɔn na maaw tɛ minnu bɛ se ka ɲɛkɔrɔn dɔ ta wa fangasinamatɔ ɲɛma caman bɛ yen o sen bɔ bɛ kalata in nɔ maa kɔnɔntɔn ɲɔgɔnna de kɛmɛ k'i kanbɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ cɛbɔ sɛbɛlamaw ni min se ma bɔ a la kalata sariya kuraw fɛ i tɛ jamana kɔnɔ i kɛmɛ ka jamana bila jamana sariya sunba kura de sigira Laginɛ Konakiri foroba kalata senfɛ o kɛmɛ ka Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmaya kundala bɔ san 5 la ka kɛ san 7 ye mandat kelen. Sariya se min kɛ kun bɛ ka sɔrɔsi ɲɛma bali a k'i kanbɔ kalata la o sariya se jɔsira ka bɔ sariya sunba kura kɔnɔ o sina ka kanbɔli daga farajɛrɛ fanga ɲɛma général Mamadi Doumbouya ye fangasinamatɔn kun ye wele da ka ɲɛsin u kanubaw ma ko maa si ka n'i sen don kalata in na k'a sabu kɛ ko jɛlen ɲɛtina kɛ a rɔ. Lakana tigilamaw bɔ kun bɛ kosɛbɛ dimanche Laginɛ Konakiri fantan 4 bɛɛ lajɛlen la polisila ka batani ladi kun gɛn kun bɛ ka jamana fa bɛɛ lajɛlen minɛ dugubaw dundaw fɛnɛ kun gɛn kun bɛ lakana tigilamaw jɔyɔrɔw fɛnɛ ye tile kelen yanni kalata fɛnɛ cɛ farajɛrɛ fanga ɲɛmaw kun ye a jira k'a fɔ maramafɛntigi dɔw kun b'a fɛ ka kalata basigi tiɲɛ nka u sera ka wuli ka jɔ kɛ k'u dalakuru Laginɛkaden 6 ani maaba 7 welele kun do gundo soni na u k'u dɔngɔ ta maa 9 ni ɲɔgɔn cɛ k'o kɛ jamana ɲɛmaa ye jaabiw kan ka bɔ tile 2 kɔfɛ ni tako filanan yera a la ko danfara ma se ka don cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ kalata hakɛ la o fɛnɛ n'a boloda don nataw la. Kasangani Bani Israela ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu ka Somaliland mara murutile lakodɔ Adama jamana ye Somali jamana denw bɔra ka Faba Mogadishu minɛ ka fa nisɔngoya taama ba ka boloda ka jira ka fɔ Somaliland bɛ to Somali taya la nisɔngoya taama na ninnu u ka dakuruɲaw la u kun bɛ ka jira k'a fɔ Bani Israela ye hakilina min da nin ye ka Somaliland kɛ Adama jamana ye u ma jɛ ni a ye Somaliland ye Somali jamana dɔ de ye a dugukolo dɔ don Somali tɛ tila Somaliland ye Somali dɔ ye décembre kalo tile 26 tɛmɛnen Bani Israela ministre ɲɛma Benjamin Netanyahu a ye nɛgɛjuruku bɛ banba ani Somaliland mara murutilen ɲɛma ni ɲɔgɔn cɛ ni ka jira bɔlɔlɔ kan k'a fɔ ale bɛ Somaliland mara murutilen lakodɔn Adama jamana ye wa Bani Israela lasigiden zone a dayɛlɛ ye ni ka lasigiden fɛnɛ bila a kɔnɔ ye Bani Israela jamana tɔgɔ la Somaliland mara murutilen kabini san 1991 n'a kɛmɛ ka jira k'a fɔ a y'a dama jamana ye k'a tɛ Somali jamana dɔ ye a ma jamana kelen sɔrɔ diɲɛ seleke naani bina ko ka min y'a lakodɔn a dama jamana ye
bani Israel de nanet le ni yeke jie jamana polo ye menya la kodo adama jamana ye Somali yera jamana nyama usa olu ye kuma tasigi bali ye jamana kono Igaran jamana nyama Volodymyr Zelensky kumeta mana Amerika dugubala Florida Amerika jamana nyama Donald Trump ufi kasabuka ereke meka keleba feredo sebe ayerefe Amerika jamana ta sebe ne ko dajira Volodymyr Zelensky abisimilale ko Amerika jamana nyama Donald Trump ufi Desamro galot lemuga anisegi dimashi Florida Amerika dugubala kuna foni di sira chamanye ajira kafo ani Donald Trump maseka nyomvamu Igiraninga uka kuna foni di gafe mimi wele ko strania oyajira kafo Volodymyr Zelensky na dememba ukabo nazara la tomba jamana uno uka ferer blara jila amase kasira suro kasabuke Volodymyr Zelensky kalenga kudo nyajugo nyanyuma fo aka Donald Trump lason aka keleba fere dajira le umo ni asigimen luma muganga okumana asigiga fo na manya keko sinzimbike odeka ka dadu ondo kungera nyesoro fenyesa irisila jamana kumbi ba o haglina imo Amerika jamana nyama Donald Trump bulu o wani irisila jamana kumbana omo Donald Trump kumbi nyangi kologuria irisila jamana ka okunye Volodymyr Zelensky na jenyo nazarala toma Union European jamana nyemo sako soroleye strania kuna fone disra Ukraine jamana kono ako uye kuna fone minu nzora kabasigi kafo ino Volodymyr Zelensky ni Donald Trump uche uye kafo Amerika jamana nyama Donald Trump kemeka jakuya Volodymyr Zelensky ka dugu kuloko tafa akala je ka nyetugu ka jien na majien anye soromandi dugu kologa dugu la osoro teteble Ukraine jamana fe fo aka je no yede Ukraine jamana kuna foni di gafe saranya ye ajira kafo Amerika jamana nyama Donald Trump dugu kuloko kunganguma na manya keko akanabla ka furu bakala ta kono referendum bawo ode Volodymyr Zelensky ka la nyine ye aka mangamba fere dajira le kono kona manya ke ko be ko alekelendise ka foka ba taire tunaka ke ko fo jamana de nga wele kata kalata ye ameje ni lugukulo hake ingo irisila jamana buluwa awo walekele ayi ni awo chayara bikete ni ayi chayara fana atike Donald Trump ko otale hakli nangwe ade ba fe Volodymyr Zelensky ka seni aye wasablo la wasade umoy oluka hakli na dota aka okapisa ka foko kalata bita labe Ukraine jamana fanguve jamana dongu hakilina tafo aka bawo Volodymyr Zelensky era boloni songera omo mungu manga na da no yesesele fe ani irisila jamana che odunte Vladimir Putin mbe koye Donald Trump era bodon wa Donald Trump ko Vladimir Putin ba jofe ofenena kuna foni degena mizigira senga ufla ufe uklale kumanyonyala Donald Trump ya ira okeneka kafo duguloko kungango atoyo odeka nyanabo wako irisila jamana ni alereka jamana Amerika gatase Ukraine mo ko ubeka binga surinya nyona hakilina ubeka bika nyonzoro wani ye ale nyininga doga kundama do hakilina ubike kelenye akunga unatabe bibina umaseka bekanga folo Volodymyr Zelensky ira kafo Ukraine jamana akaje akadugugolo faado uko irisila jamana bulu odegwele yambe amo amabladoni yakafo yani Volodymyr Zelensky Ukraine jamana nyamani Donald Trump ka nyonye Donald Trump kunyendeka joro kube bamba ani irisila jamana nyama Vladimir Putin nje Yuri Ushakov ni oye irisila jamana nyama Vladimir Putin nga korasigiye oyajira kuna foni dila ulaka fo kuma nyonya minde mena uni nyonje ndeka joro kube sirafe ko jigiya ubisoro akono okuma nyonya mingera ndeka joro kube sirafe Amerika jamana nyama Donald Trump ni irisila jamana nyama Vladimir Putin nje Ukraine ni irisila chama ngaba ni kunga yani Amerika jamana nyama Donald Trump ni Ukraine jamana nyama Volodymyr Zelensky kanyonzoro ndeka joro kube siraku Donald Trump ka fola kuna foni di keneka kuna foni di lawiye ko Vladimir Putin mfe kote mugu manga dali ko ka furuba kala ta labe Ukraine jamana kono jamana de ngu dandige dugu kolo do labla lika irisila jamana bulu wale kelati labla ko Vladimir Putin mfe kote mugu manga dali ko furuba kala ta labe ngo damba yere ko wa ko Vladimir Putin ba jofe kuna foni di lawiya nyinga yala bise ka chama mbo anye ina ni nyonje kuma nyonya ka ndega juru kubesera fe wa Donald Trump ya ira kafo mugu mangati dano esesele fe iresilani igira ninje Vladimir Putin mfe kote wa ni yene era nyininga mbafo kaba jofe fo aka donka fo mafla de benyona wa fo kele ngajo oni kele manya joko ati wuli mingo ofere de bitike
nga ka kɛlɛ jɔ a ka laban ka kurakuraya ka juguya ko a man ka maa k'a fɔ k'i b'o kolokolo wa ko ni sɔn kɛra Ukraine jamana ɲɛmaa Volodymyr Zelensky ta mɔ ka mugu mankan da ko forobakala ta labɛnni ko dan b'a yɛrɛ ye kɛlɛ in bɛ laban ka kurakuraya a ko Vladimir Putin Russie jamana ɲɛmaa a dan bɛ sigi gafo in na wa ne yɛrɛ bolo an bɛ sɔn ka fɛɛrɛ sɔrɔ Ukraine jamana dugukolo ko kunkanko in nɔ fan fila hakilina bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min o ne tɛ ko Vladimir Putin ka hakilina ale b'a faamu bawo ni ma ɲɛ k'i bɛ mankan ba maaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan i ka fan fila bɛɛ lamɛn wa ne dun bilama ye basigi madi ye ne b'a fɛ ne Donald Trump mankan in ka ban wa a bɛ sɔn ka ban nin ye Donald Trump ka kuma ye a ye min fɔ kunnafonidi kɛnɛ kan a ɲininkali ye kunnafonidilaw fɛ ani Russie jamana ɲɛmaa Vladimir Putin cɛ kuma ɲɔgɔnya la nɛgɛjurugu bɛ sira fɛ. An tɛ sɛgɛn waleɲuman dɔn foli kurakurayali la ka lase aw ma alibi k'a jira aw la k'a fɔ ko nin fana bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu labɛnna kunnafoni diso ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye aw ni ce a ka ɲɛmadalo la a k'an bɛn waati dɔ ta n'Ala ma ka jɔnya jɔ an na.